Malien Dembe Folino Malikono Malikoka Foli Amadi Masakema l'empereur Ashmi Koita Bi Anwuleno ka Anfanga Fara Ambalmauka Ansinju Burkina Beo mais nouvelle là-bas Mounbe Somala na Sisa Kabi Shurofo Biamenda de nouvelles là beaucoup de partages en vidéo partagé nouvelle Mounbe là-bas nouvelle Mounbe Shuro Kassé Somala na Burkina Be état du Mena donc on y a information sur les Burkina Beo contact là où il y a image chama ko be chodi France biga munke amena ndaro abela beaucoup de partage yani anga do vidéo kono ambe anga autorité alerté minye dugu do be kolokani marala no ye tumani bugu sebe koro chogombugu o dugu nu we maw ya ngole ka fo ko terrorisme be temetemel la ko yorola uga teme aluka yorola ka wajulu ka fo kubi wajulu ka temena misuru kono ka message ou passer kubi ta kubi klaka sengana mais dega ni cheni won make o koni e menace ke yino donc ame autorité alerte comme dugula mo ya ngule ndugu munu falen flene tumani bugu sebe koro chombugu yoro nu o ko lokani fa la na donc anga autorité ko laje ko dispositif ta ko terrorisme tra menace ke kugo kubi sengana bo dugu mo koni haklu sigile mbaten wakatina ko laje vraiment dispositif bawkata yoro nu nga jaune nu ko sega sécurité chugumna message mdira mawi beaucoup de partage amena Burkina Shurofobi mo chamambe mi reini ko munebe ko be chodi ko be chomina pour le moment Burkina be capitaine Traoré aba bolo abe population bolo Burkina be peuple bolo bi mais Francis Chourachou jigina ka yoro bemene kala jumé sena ali sisa Francis Chourachou sont commencé armée français armée sont commencé à tuer sur le peuple burkinabé. Sont commencé à tuer sur le peuple burkinabé. Donc, Belefera, on y a image ou ça. On a contacté la directive là. Donc, Olu banana, on y a meko ou y a qui d'offre mais au prévu amolo ça. Mais moi banana, Olu koni prévu bambolo. Donc, Burkina, population ne bora ki kogoda français armée là. Ubu dunani blende munye akachani blende kemei uga mobili maro berdem ne do bien jumene do blende pick up la manu udunano mi akacha kemeni koy abe image bambolo parce que depuis shuro bon anyabala chouyaula ambe ulika jola parce que dabe meshinoti en tant que Burkina peuple mal lafia en tant que Afrique peuple mal lafia en tant que tabi sigi ɲɔgɔn ka bugu la e tɛ se k'i da ka sinɔgɔ parce que Burkina ye anw sigi ɲɔgɔn an dɔw don c'est le peuple africain parce que liti min daminɛna Assimi ko ko Assimi ka liti c'est pour libérer l'Afrique pas seulement les Mali donc ni Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ La Guinée b'a yɛrɛ sɔrɔ Burkina b'a yɛrɛ sɔrɔ ni ninnu yɛrɛ sɔrɔ Afrique de l'Ouest b'a yɛrɛ sɔrɔ n'o kɛra Afrique anw mago bɛ min na ninnu bɛɛ ye jamana kelen de Burkina bɛɛ de bɛ taa ni ka segin na on ne veut pas ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Mali Sénégal Ivoire donc ni bébé yɛlɛma fiɲɛ de cira sisan yɛlɛma fiɲɛ kura de wula donc Burkina bi baara jumɛn bɛ ka kɛ France bolo an bɛna an da don a la mais mɔgɔw k'u hakili sigi peuple farala capitaine Traoré ka mɔgɔw kan peuple ma sinɔgɔ Burkina peuple an b'u fo le peuple burkinabé le peu des hommes l'intègre bravo les peuples burkinabé. Burkina peuple oula ka jo shiru nyana. Ko tout sauf Damiba. Nous est français armée tchèque obeta la kouri. Armée billahi Burkina population et clé nous armée française ta otage la sisa. Nous y wa mobili na to tout douanier. Ou est strat yaoula. Français armée commencera à tirer Burkina population. France be mon offre. France be mon offre. Donc si ça faut sur marena abaro kunu Burkina be wula utra masadi France masadi me waga utra bech ka tanka yerege ya masadi kofela ya bekarkari ya masadi bech donc Burkina be bi peuple wule no ko France ga intérêt fin Burkina ku te chi France ga joina la ku be 2 jours de dit
2 jours, ultimatum, 2 jours, France, quoi, Dougou Bla. Et puis, l'on est français, c'est que nous avons mouillé. Il y a une lahrache, tu es français, ou tu es français, quoi, là. Quand le peuple a demandé que Burkina Bobo français a joué là 2 jours, ou be bolo di mo monté français quoi. Français bolo be fera ku ba, walma ou be comme malien on a fait comme ça. Ambi sante que français join. Au banapeu. Bravo l'empereur Hashimi Koïta. Bi Hashimi nga wuli ka jo, abuka ke sababu ye. Billahi, jenati la shijan bate shijan infudi. Nyama ya na dana iga baloni saya na dana klikele ma jija ga kodo nyana bo. Ijida o klikele ngono 24 heures iga nyama ya danu ma jija ga kodo ke ni tara 100 keme mi mefo. Billahi. Hashimi nana kana le million de Hashimi ko créé Mali kono. Ka million de Hashimi ko créé Afrique. Ka Afrique on nyele pas seul billahi Hashimi gi jo. Face la France ka tient fort qui jo ki nyajo France autorité là ka tient France ma ay to be jagela bi ka ti bolo di rishima ay rishi partenaire nigedu africain bela ay be jagela bi francien l'empereur ibi fou wallahi ni sumala jara ni ne kana ke nere bola ko parce que nere sumala bay nere ni sumala jara ni ne kana ke nere bola ko ni ko nu jara Afrique révolution na buga jabi Namiga wuli chemin nana bi kana Afrique de l'Ouest so région na kana benyele Hashimi Koïta. Donc Burkina bi surofo bi nouvelle demande bâtie parce que Tirou commencera Francini aka commando dona nous ka mercenaire dona Francini CEDEAO Franci ani CEDEAO olu de be parce que mo ga fo France fu ga famia un nouvel membre de Francini CEDEAO Français accompagné par le Séali Morobala Mounte Fatouabouye, mercenaire Rubala. Olu Borami, Français ni CEDEAO. CEDEAO, ani Français, ou le bika B, kana Tchela Sigi, Kubina Tchela Sigi Fangala. Unana, Uluga parachutu blaga djigi, Uluga commando la djigi, mais Burkina peuple go kate passé. Les peuples dignes du Burkina Faso. Paix des hommes l'intègre. Moshi, Billahi. Le paix des hommes l'intègre. Burkina Beoye Tchefari, Burkina Tchefari, Jamanali, Billahi Burkina Tchefari Dougudi, Burkina ni Mali ni Lagine nou, ani Ben, Togo, Tchefaru ne Boraya. Burkina Beoye Kulubi Saya Kororo, Kulutem, Ube Saya Fsa, ni Francika Djonyaye. Bon, alhamdoulilah, Capitaine Traoré, Bi, Palais Baboulou. Teleso, ou Beba sous contrôle là. Il a fait Burkina. Yuron Nimaye a bébé à boulot bi. Francine nana oube c'est ça au taro bila ou la taro oube c'est ou bila minke au to don folo. Francine c'est là ou quand a minke ou ta don folo. Parce que ou ina ko population côté d'obe ko be dami ba fait mu tromper ou ina ko ali sa ko dami ba ko doni ba la Burkina ou ina ko ali sa ko mo d'obe soro munu mina fo dami ba ou mene olula unolu be jega keleke donc abe ira ka fo ko dami ba Ouya Damiba ka ko negete Burkina Beche. Damiba ka ko ga gon Burkina Be. Damiba kele ne va fo se rentrer. Donc on a une intention du mais ou bolo toujours côté d'obe sur même Damiba ou mene ou nyagami olula ou be sur ga situation renversée kanani Damiba. Mais ouya sur Burkina Be ou niti Damiba fait. Donc Francica là cette fois-ci à échera Burkina Touni. Parce que population, peuple ko, kulubi sa, boulou be fraka ba, dami bate na touni, et puis oulou be, ni chourachi nou, Capitaine Ibrahima Traoré, oulou ba anaka élément ou soutenu. Oulou be ni situation mingono, bi, oulou be ni coup d'état soutenu. Parce que toto la dami ba nana masaka foshi elama. Dami ba nana, dugu munu Burkina, terrorisme ma de Rome na terrorisme serait. Damiba nana dugu min chira Burkina ka jeni atete me lendi dron dugu do amok la civil min sala ka civil kemefla anikoy surashi do ni tural already people ni tien parce que foshima yelema foshi beke ali kabure ka wakati la o ngafsa Damiba ka wakati donc Francine nana kubina imposé mais bi Burkina ali sa Burkina be wulendo ou jolino face l'armée française. Burkina Djoleno, ça m'a pas fait Romina.
amna lega image do amna lega image do yura la ni connexion en permettre ay to ni amna image do yura la amna image do yura la 100 amna image do yura la 600 amna image do yura la ni connexion en permettre connexion en suma quoi connexion en suma c'est ça amga kuma fe romna Burkina population boleno ki joli français sur la chou benyona wallahi oui français sur la chou ku mina utagala ku nyena mamene sur la chou do commencera ka tirike parce que wado ni population gerelula a kokolo la emi bon ça la for français ou échec ta malila bon Burkina klalula kaba lagne autour ka contrôle ba kono tukuni na la sona lagne be kla donc ni jamana saba remana resro ka bo France bolobi maro jamana woro ben Afrique de l'Ouest billahi Mohamed Kadhafi kumiga mini ino africaine morbo keta nune ni laini morbo keta ka vision yende ani Kadhafi nu ko farafina ka boni jwa mais ado morbo klela uye mo shuga bla morbo la toabu uye mo shuga bla morbo la anyere nyona mali anyona farafin anyona segu touré nu uka vision yende mais uyu nyona anyona jamana de woro de chou ko lu bla la parce luga famu ma yebi mais bi on kununa on a rêvé on kununa on a famia bi ka fo Afrique ga sauver au ino africaine ne do pana africanisme ba Afrique begi bolo di nyona ori ba Afrique bo africain bi nouvelle génération ni génération ya famia ka fo ino européenne bi to abu jele no ga ke ko muna en africain te fra nyonga ka ke keleye anga kungo yana bo l'heure est sonnée a wati sera wallahi a wati sera ça commence par ici Burkina la Guinée Sénégali ni bébé na Ivoire ni bébé Afrique bébé fra nyonga parce que ko bi damine don nonni ko bi kene mine don nonni jamana demande de ba damine ko bi wala kata donc bi somarena anga je begi ga soutien ke min se doawi min se deme mi anga peuple burkina be ango soutenir parce que obi bi France keleno ka ta fait no imposer de la obi France ka fin économie jan économie population peuple bora ku ka armée ko accompagner peuple bora ku jo face l'armée française face mercenaires de la CEDEAO CEDEAO mercenaires obi français armée be burkina bi français blende min lado on est mi image bambula ka cha bidroué avec kemebo min dona pour que kata che et réinstaller tourner kata enso mercenaires obi mais burkina peuple go ku lu be saka ba français ga objectif dami batena donc capitaine bi Traoré Yoruba bulu Yoruba beba bulu anaka élément wa kanyena ma fe be France ga kan parce que kami we depuis coup d'état kera so ma fajiri fe an wolela afara na ko che tara ko abgo ma bulaga do ko atra France kan ko parce que kan sabari be yoro na chere kun loger no kan ko damiba abgo mi depuis au moment français aka anye min soro mais o kunafuni anta rona jelenu na jelente mais o ko fa kunafuni wore soro ka foko damima ka be mogon ne bolo munu tara Emmanuel Zokrona libéré ani munu be bi ka ko damima ta yere bolo ko parce que damima yere tikaye donc France bi Burkina on Burkina be obinyona France na a fasi rere la Burkina la ulu rere dami bay bi parce que ya ira dien bela bi ka fo dami France ka ko bana France ka ko bana donc merci ko kaya quand mi nobe kaya oye Ibrahim Traoré allez o yalega kain o yo wa force ou spécialu
olu logele me au Kayari. Bon, au camp. Et puis, allez au Rofnebe, Mogotemin Kalama. Billahi nous fenêtre tout kelena. France Bigana, France Nyebe Kodola. France Nyebe Kodola. Ni ko fait. Ora biga France sera. Bi, France jigina rapidement. Parce que nous fenêtre tout yere bolo. Force ouvre B, net na force to for ça. Force étranger ora fenêtre B, toi ouvre B, mi fenêtre biga Ibrahima Traoré naga moko soutenir. En nos nouvelles soro. Kabi kunu olu fenêtre na opération. Au final, Nazara force. Oui, Nazara force. Quand le final donna, ou quoi de mebi. Parce que d'abord, amena toi et força. D'abord, il choufle, il choute, kaye kene kanga comme ou tatou, il choue à côté. Il choue à demain dogonin dogodi. Il choue à demain wa, il choue à demain que douma. Anye kuna fundo soro kuno ya niso dia kojugu. Il choue à côté là. Burkina Kouka. Aya niso dia. Ama fongo il choue bega marfata ka chire. Mais bip Burkina population bega laini meke il choue fait. Il choue bega commencer à prendre la main. Burkina peuple ou bega laini meke ka fongo il choue demander li meke il choue commencer à kunu ka jabi dodi. Burkina Kola. Il choue commencer à jabi dodi. Parce que bébé ga bana fragero do ne bébé ga bana fragero do Burkina peuple a ira ka fo an tra kilnigi mina bana mi ngwa na bana ngwa jugu an se mai an bolo mai ngolo ti son an umbe ko mare la an chera ka tanaye kilnigi mina ogara yi shuga kilnigi an fragera mais olu bana ba to be to français ya kilnigi la ubi sa chuli u yo le famia ko foga ko changer les temps partenaire ou ka changer tabolo ka yelema wa munu na fangala depuis déclaration de France jati kera France déclaration de quoi fait France a gagné jouer mbeke parce que France gunyana ko nous nana nous yere sarakauma Ibrahima Traoré le jeune capitaine vous avez le soutien du peuple africain panafricain donc tiens nana ka di ou a discours que France ma foi France ma ko shida mle flo France ya ko inta usabere ma fo discours kalale parce que amboraka image folo munu yira ni mogo taro libéré no ye Emmanuel Zokorona France ba ou cheno ba do o ye 100% pro riche ora de riche parce que o riche di ou bolo comme nous a TikTok falena ou ye négociation ge ou nanani demsa ne ku bla nyefe ou ye nous a déclaration na mais on yana ko nous na ta nous a fait na ta ou ka faveur la kabi check la déclaration na France yere ye déclaration be kono France a ka fo nous ma wulu mo sara ou ya Europe France chef d'état-major ou ka fait on lauli ou ka basi me chadi ou ka mo ro lauli ka fait on ke pour que ka segana koi ali sisa France ka la unité tuguni re dami ba re kana mais uli nous nga ben ko la France be mun no fait mun le fangata bi le jeune militaire Ibrahima Kone anaka élément France ga la ine mu France be fuga benga ni so anu che France be fere ani nunga benko la ko la ine befle bi France ga la ine befle donc utale no nunu papa ka jiginu ga femba ne ble we burina fa mbesi ça France be wagadugu kono on est en direct ou be wagadugu kono population ne bora ki jonye ko abam be faga la ine te sabati wa ante sigi akwa ko kono tuguni moi je m'en amourti ya baba non billahi ni nous murtira bana nga la ni connexion na kwa pour que nga direct do nga fin do ira mogola ou quoi laje comme me sena 600 Burkina quoi comme me sena 600 bi so mala na ta orire so mala na ta o te dorere fra Burkina be o boleno français be yoro yiye utari mine uyu koridala ou te ta ou boleno bi français de kama et puis nous ga armée be nyon fait les peuples burkinabé ou nous ga armée be nyon fait ou Ibrahima Kone be nyon fait bega able kuna begi daki lafia Burkina Wagadugu bi mo mga joromina munu ye kureta ke yoro be bubulu yoro nima be bubulu palais bubulu teleso radio so yoro nima be wa kanyene ma fenfe be Wagadugu kanyene ma fenfe be Burkina kono kaun be bubulu
Donc, Francis, derrière le coup de mouillé, on est nous à ben fola. Ou bon, on fait ça. On est nous met ça ben quoi de la chori pour que nous n'en a tout boulot dirigement. Ou quand vous voulez job là qu'on ben flène parce que Damiba au tout à projet la tourni. Là, faut ben yana. Entre là l'autre dossier là. Damiba c'est au tout à projet là. Parce que on va roter peuple faire la couille début nous. Mouga projet quoi mouboulot. On est nous à ça ben à l'osro. Ou accord défensif mounou nyonche. Accord mounou me Burkina nyonche. Ou sera ne l'ouest que France ni Burkina tchani nous na bedadila. Nous na frusa. Furu min sirilen mun ni Burkina cɛ n tɛna furu sa k'u yira diɲɛ na ka t'u bolo di irisiw ma o bɛɛ jɔrɔ n'o hami de filɛ nin ye bi Faransi filɛ ka taa bin Burkina kan ka taa Burkina peuple terrifié ka t'u terroriser ka denmisɛnnin fitininw minnu ma deli ka armement lourd yɛrɛ ka taa o de ye terrorisme ya de Faransi ye terrorisé de c'est ça qu'on appelle ni le terrorisé ya ye quelqu'un qui sème la terreur. La panique. Mogombe, Aramadou, Djadjali, Papali Wale, Djatige Wale, Kado Mogo Dusukuna, on est terrorisé. Mais les terrorisés, on va mettre Burkina, l'air actuel. Quand avion ouli Mogo Dugukuna, Kou Djaouli, Kou Papa, Ka Blendota, Ka Donio Mogo Jamana Kono. Ka Doina for Lou Faso de Yi. Ka Mogo Jamana ke batte, mais c'est car Moulou Labo, Ka il a démissionné la civil là. Pour paniquer la terreur. Pour semer la terreur. Comme moi, papa, kou hakli ouli kou djaouli. Français, c'est la terrorisée à quoi faunia. Magoran. Eni fani bache, ebsa la terrorisée quoi, comment font aounia, terrorisée. Ni les terrorisés aïe. Kora fo était terrorisé la Touaougana, papa li wale ka koro kega manifou haouja kou djatike. Djatike wale beti meninga. Les pays souverains. Jamana mi taya yere. Jamana mi wa halala bubulu ka indépendance bubulu. Wa dame bubulu ka horonya bubulu. Kiga keleke million che kiga keleke chauche kana yala o dugu kono ko dugu la de papa ku jawuli. Ku hagli wuli. Kawa fokawa abulo ko awre terroriste ayu fa ya yu bay France. Awre bu équipe abu armée a fait be a janfa be a bedona Africains et j'ai famille. Donc, vous êtes les terroristes. Neko bana kaba. Anga doa ke dro. Anga doa ke Ibrahim Traoré. Anga doa ke peuple burkinabé. Ngania mi mala ni Burkina joli ngania de bala. Burkina ka bono la. Na no sirade. Ala ka nye abolo. Ala ka ko njaoula. Burkinabé ou ala ka madou ma mi me Burkina bo joyala. Francis joyala. Merci à toutes et à tous.